n'a ka bɛ nin kɔrɔbɔ n'a ka bɛ nin kɔrɔbɔ a ko cogo jamana in kɔnɔ a bɛ lakali ta n'a ka bɛ nin kɔrɔbɔ a ko cogo jamana in kɔnɔ a bɛ lakali ta Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة على التنونينغو كبركة عليه فصلي على كرم محمد عليه الصلاة والسلام أوفوا لينكو mbe haketo nyini jama fe ni lahidu ta'ala ye nin sara kana inga ni yoro min filɛ nin ye ne ye n jɔ yɔrɔ min na k'an kali ala la n bɛ n biri yan ka sujudu kɛ ala ye jama min bɛ kana in ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ don kira mantɔnya la ka ɲini ala fɛ an sigira ni hɛrɛ ya rabbi ala ka kɛnɛ in ka kuncɛ hɛrɛ la alisilamɛw jama ne ye kuma caman mɛn nalen nka n bɛ hakɛtɔ ɲini jama fɛ n bɛ segin kuma in kan waati bɛɛ ka mɔgɔw hakili jigi imam mahmud diko ye alimami de ye ne ye alimami de ye wa ni ala sɔnna fo ka taa ala mana min kɛ n bɛ to alimamiya in na alimamiya in b'a wajibiya n kan kumaw bɛ yen n k'o fɔ jama in na yan an ye ko in daminɛ kuma in bɛna laban ni duwawu ni tasibila ye nka ladilikanw bɛ yen n ka kan ka minnu fɔ n bɛ min ɲini aw fɛ n ye kuma in fɔ wa n bɛ segin a kan tiɲɛ don nous sommes un peuple digne un peuple debout siga si t'a la nka o min filɛ nin ye fɛn min b'a masiri o ye jumɛn ye o ye anw yɛrɛ jogo ye an n'anw ka tabiyaw ye fɛn dɔw kɛra tile fila in na ne ma nisɔndiya la non a kana taa mɔgɔw ka duw ci a kana bi mɔgɔ kan a kana mɔgɔ tɔɲɔ mɔgɔ tɛ tɔɲɔni wuli ni tɔɲɔni ye tɔɲɔni i t'a wuli ni tɔɲɔni ye non o fɛn minnu kɛra ne hakili la o kɛra ni dusu ye nka a ma kɛ ni hakili ye ne t'a fɛ ne den ninnu ka kɛ ten a kana sɔn o ma a kana yɔrɔ kari a kana yɔrɔ jeni a kana bin maa kan a kana maa neni
tajuru bɔ tɛ tajuru sara tɛ anw ka jamana to ye il y a des valeurs an ka kan k'an to hakili fɛn minnu na anw ka jamana in tɛ tajuru sara jamana ye dɛ anw ka jamana in ye yafa jamana ye ko to ɲɔgɔn tala jamana de don o de y'anw ka jamana ye an k'an to an yɛrɛ la an danbe ye min ye an ka to o la an danbe y'o de ye dan bɛ anw ka ko la dan b'a la minnu ye dan sago olu y'a ye o ne bɛ min fɛ ni alimami de ye n ka kan ka kuma cogo min o y'o ye peut-être o ye n yɛrɛ ka lahalayaw ni n ka faamu cogow ye ne bɛ min fɛ tajuru sara bere an k'o bila kɛrɛfɛ balimaya bere balimaw ni sinjiw maa minnu ko donna ɲɔgɔn na minnu ye ɲɔgɔn bila minnu farala an bɛɛ lajɛlen de ka kan k'an bolo bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na bi baara min ka kan ka kɛ jamana in na o y'o ye an k'an hakili to o la ni kow sigira ni ala sɔnna ladiriya ni sariya la ni min ka kan ka kɛ o bɛ kɛ o bɛ kɛ nka a bɛ kɛ ni hakilisigi ye a bɛ kɛ ni ɲɛmajɔ ye a bɛ kɛ ni hɔrɔnya ni danbemaya ye barisa anw ka jamana in ye jamana min ye a bɛɛ ye fɛn kelen de ye a bɛɛ kɔni ye fɛn kelen ye dɛ an bɛɛ ye balimaw ye an bɛɛ ye sinjiw ye an bɛɛ ye badenw ye an bɛ ko o ko la an ka n'o bɔn hakili la abada min ni ala sɔnna n'an b'a jigi k'o bɛna kɛ wa an bɛ n to nin jɔyɔrɔ in na ka welewele mada kɛ ka ɲɛsin o tigilamɔgɔw ma an den wɛrɛw minnu bɛ jamana kɔnɔ an k'a faamu jugu min bɛ anw na o ye tabiya juguw ni kɛwale juguw ni kɛcogo juguw de ye o baara ninnu ka bila an yɛrɛ dama k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ne bɛ n to yan ka filaden bɛɛ lajɛlen wele maa o maa ye filaden ye n'a bɛ jamana in kɔnɔ n'a ye marifa ta kun o kun kama n bɛ n to n jɔyɔrɔ in na k'a fɔ u fa y'u wele u ka marifa bila ne bɛ n to nin jɔyɔrɔ in na ka dɔgɔnɔdenw wele n denw don k'a f'u ɲɛna u fa y'u wele marifa ka bila an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn minɛ a bɛ fɔ sepla mɔgɔw ye a bɔra kuma na yan k'a fɔ plateforme mɔgɔw ye k'a fɔ sema mɔgɔw ye accord min bɛ yen anw n'u jɛ don anw n'u jɛ de don accord bɛ kɛ yɔrɔ min kun kan an n'olu de don jamana kelen in de don o tuma u k'a faamu ko in maa wɛrɛ t'a dilan an yɛrɛ n'olu de bɛ jɛ k'a dilan n y'a fɔ n bɛ segin a kan n ko ni ala sɔnna ne hakilila k'a fɔ alhamdulilayi n ka kan ka min kɛ yan pilasi in kɔnɔna na n ye caman k'a la
ndogoke Sharif Usman Madani Haidara kambal make faraka mbal make nge nyogonke nteri son éminence cardinal Jean Zerbo cardinal Jean Zerbo à qui je rends un hommage vraiment Mafo, mitla kafo horoyala, kafo jinyoyala, kafo balmayala, kanche. Mogore ka faranga, mogore min kadedu, mba donc amna fitinama. Oye, le pasteur Nord. Kabina demizana ne b'a dɔn Tombouctou olu ka faranga ka maa wɛrɛ ka belebele ka duwawu fara anw kan asharafu turafa أشرف الشرفاء فندو بي منو فوارا بكانا مثلك أقرفون إن لله عباد من بالله نافع من القربون أبوتو جمانا يقولون أبدا كالي تاريخ wulila yan n'i bɛ taa yen fɛ nka n'i ɲɛsira yan I bɛ tɛmɛ maa dɔ de la belebele dɔw birilen bɛ yen n y'a tɔgɔ fɔ yan Cheikh Soufi Lassana Kane kɔni ka na jamana in kɔnɔ a y'a fɔ a ye k'a bisimila I ɲɛ b'a caman na u bɔra yan de koyi caman bɛ yen u bɔra yɔrɔ min na o ye yan de o tuma n'u k'u bɛ na yan ye so de ye u ka na a y'o fili wa an teri jamanaw ne kɔni min ka di n ye n ye pancarte dɔw ye yɔrɔ in na yan a ba X a ba Y a ba personne non a ye yafa n ma sa a ye yafa n kɔrɔkɛ ma aye ya fan kema mais billahi na fa be min korbo abotu ko jamana ni ngono abela kali tari ko je ne pas souhaiter là il est pour ta mais angana nina ayere dama de do anga ko genne hakili am du suka na boka funu kanyina ayere ko anga ko genne horo yayi anga ko genne dambe mayayi neta ko ina oye kana awfo katlaka awfo ko kura ka fay ani chayere net saka foli ke katme hana maden wona teteme demzanu nu farala nyonga kata udo ni an ni mabo kaban ko ti se imam oui olu ka mémoire kosɔn ne bɛ to misiri na nka hakili in bɛ yan n tɛ sigi abada
ka jamana kɔni ye k'a burujalen don a tiɲɛnen don ko ne ye n daminɛ k'a banna ayi n y'o kɛ o denmisɛnnin minnu joli bɔnna n ka da in na ani n ka misiri in na o tuma n'an ye ɲɔgɔn ye sini ne bɛna mun f'u ɲɛna ni ala sɔnna n'o lahidu ta ni ala cɛ n bɛ dugawu k'u ye k'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka badabada nɔgɔya u ye ala ka yafa u ma n y'a ŋaniya ni ala sɔnna n bɛna lajɛ tile 2 in na ka sarakaba bɔ denmisɛnninw ye minnu binna kana lahidu kɔngɔɲɔgɔnya on doit leur dire de respecter leur serment et leur engagement devant le peuple souverain du Mali. Pour hakili to la foyi kana to foyi kanu yogo an dalen b'a la ni ala sɔnna an y'u ye cogo min na an b'a jigiya k'a fɔ ko o baara in bɛ kɛ o kɛcogo la a filanan ye min ye contrairement à mon cadet maître Mohamed Badjili, moi ne tɛ ninnu wele tribunal wɛrɛ la koyi ayi moi je le dirai très sincèrement et je veux que le message leur arrive. Ceux qui s'apprêtent à punir et à sanctionner le peuple martyr du Mali, ceux qui le feront, ils seront châtiés par le bon Dieu. Maître dit qu'on va les appeler à un tribunal, je ne sais, c'est la haie ou c'est où? Mais moi, je les appelle à la haut. Et je suis convaincu, j'ai la conviction et la ferme conviction, ceux qui vont faire subir à ce peuple martyr du Mali des misères encore seront châtiés par le bon Dieu. J'aimerais que ce message-là leur arrive. Nous, hakila k'a fɔ k'a tɛ kɛ u k'a kɔrɔbɔ. Wallahi n'a ko a bɛ nin kɔrɔbɔ, a bɔcogo jamana in kɔnɔ a bɛ lakali tari ko. Wa minnu bɛ yen fɛ n'u y'a kɔrɔbɔ fana. I y'a jaabi. Wa bi jumɛn don in na wulada in na yan nin jɔyɔrɔ kelen in na an bɛ tila k'an kan bɔ ye ala an lamɛn ala i k'an jigi tugu Sumayila denw n'a musow i k'u consoler ɲɛji min n'u bɛ k'a bɔn i k'a cɛ e de bɛ se ka ɲɛjiw cɛ ala i ka ɲɛji in cɛ i ka Sumayila segin an ma ni hɛrɛ ye se bɛ ala ye k'a kɛ ya Rabbi ala ma kɛra ya Rabbi ala ma kɛra an ka jamana ala ka lafiya d'an ma a ka hɛrɛ d'an ma bɛn ala k'a don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ an k'a ɲini ala fɛ tuguni a kana kɛ an ka jamana in kɔnɔ k'an yɛrɛ dama bilalen bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ la ala k'an kisi an ma. Nous avons appris avec tristesse ce qui s'est passé hier et ce matin à Gao. J'en appelle à tout un chacun de faire preuve de retenue. L'heure n'est pas à l'affrontement. Non. Ou qu'à sabali. Ou qu'à sabali. Ou qu'à sabali. Ou qu'à jamana in toté. Ou qu'à sabali ou qu'à jamana in toté. Ou qu'à sabali ou qu'à jamana in toté. Vraiment. Awasarate. An b'a ɲini ala fɛ ya Rabbi n'an bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yan siɲɛ wɛrɛ la ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye ne hakili la ni ala sɔnna
an na mɛn k'a sɔrɔ an ma se yan ko wɛrɛ kɔni na ni ala sɔrɔ ni hɛrɛ tɛ ala k'a kow nɔgɔya an kɔni bɛ misiri la ayiwa a ni ca ni baraji